o de do abe Ameriki boko alebe wari ci de ke mana ne alebe Ameriki ni mɔgɔ min bɛ Ameriki i mako b'a la sefa dɔw ka di i ka mɔgɔ ma ya ale b'a ka mɔgɔ wele ya karasa ka mɔgɔw ni sefa hakɛ d'a ma mais dolari min kan ka di ale ma Ameriki o tɛ ale t'a d'a ma yɔrɔnin kelen a bɛ komi ale ka juru de b'o la kɔfɛ u bɛna dolari in di ale ma u b'a sara de fana k'o bɛ cogo di dɔɔnikɛbagaw ɲininkara nin na wariw fale min filɛ nin ye jamana ni jama ka wariw ci ɲɔgɔn na o ko ni wariw tɛ wariw kelen ye dolari ni sefa a dagara a ko fale ɲɔgɔn ma cogo min y'aw diya mais a ka kɛ bolo ni bolo parce que ciiden ko ida aqtalafatil ajnasu fa biyu kayfa shi'tum ida kana yaddan bi yaddi akoni waru kaliwto te kelenye ayu fere nyogoma cogo mi nyawjia na kake bolo ni bolo donc iriba ne siya de fulu bolo ya Ameriki u kan kana e ka dolari dimade ubu ka dolari dimade e fana be woleli ke ya i ka président min be i b'a wele o yɔrɔnin kɛla bɛ ninnu ka sefa duma bon dɔɔnikɛbaw ko n'o y'a sɔrɔ ninnu y'u ka dolari di e ma nin yɔrɔ la o sɔrɔ palasi olu ka sefa tɛ se ka di masala e bɛ se ka kɛ wula fɛ n'u bɛ se ka kɛ ale bɛ taa dolari di e ma wula fɛ mais fo e ka mɔgɔ ka wele ya ninnu ka se ka taa i ka sefa ta fo sɔgɔma ou bien ninnu bɛ se ka taa dolari di e ma sɔgɔma mais fo ninnu kana wari ta e ka sefa ta e ka mɔgɔ fɛ Bamakɔ ya fo ula fɛ u ko a ma kɛ bolo ni bolo ye mais dɔɔnikɛbaw ye bɔda dɔ kɛ nin na bɔda ye jumɛn ye i ma irisi ka sɔrɔ aw bolo danaya bɛ irisi min kan maana ale min ye dɔrɔri di sefa min kan ka di ale ma n'a ma kɛ yɔrɔnin kelen fo a bɛna ta Mali de i ka a tɔgɔ sɛbɛn kaye la n'i y'a tɔgɔ sɛbɛn kaye la karisa ye nin dolari di a tɔgɔ sɛbɛnra kaye la ou bien a ye irisi d'a ma ka sefa n'o la donc a bɛ komi a y'a ka sefa minɛ a kɛra bolotigiw n'ale ye dolari d'i ma yɔrɔ min e bɛ irisi ta ka d'a ma mais nin ko sisan ale de ta tɛ sɔrɔ sefa bɛ di yan ale de ta tɛ sɔrɔ Ameriki o de ma fɔ donc a ma kɛ bolo ni bolo u k'a kɛ de u ni u ka dolari de kana u ni dolari de bana n'u ni dolari nana sisan u bɛ dolari in di e ma be ulu fana sefa min be di ulu ka mɔgɔ ma ya e be irisi d'u ma irisi min dira ulu ma u fana jɔra ulu ka sefa in di jɔyɔrɔ la ou bien n'i y'a tɔgɔ sɛbɛn kaye la ale y'a ka dolari di ma e b'a tɔgɔ sɛbɛn kaye la n'ale tɔgɔ sɛbɛnra kaye la o bɛ komi e y'a ka sefa d'a ma donc o kɔfɛ e ka mɔgɔ b'a ka sefa d'a ma ya bon dɔɔnikɛbaw ko nin bɔda ye nin de mais olu bɛ min kɛ e de bɛ sefa di yan olu min yɛrɛ bɛ Ameriki u kan ka dolari di e ma dolari tɛ di e ma a bɛ kɛ juru ye o tɛ bɛn de a ma kɛ yadda ni yadda fo olu ka dolari de kana k'a d'i ma donc olu ka sefa minɛli irisi bɛ bila o nɔ la ou bien u tɔgɔ sɛbɛnlen kaye la a bɛ bila o nɔ la mais fo u kana ni dolari yɛrɛ donc sarali baasi t'o la n'u b'u sara e fana bɛ fakisi min ci i bɛ sɛbɛnlen minnu kɛ i bɛ telefɔni minnu kɛ n'u b'u sara baasi t'o la diinɛ la mais bolo ni bolo in de ka kɔlɔsi fo dora in de ka di e ma suru place donc a hari n'ale ka sefa in n'a a ka mɔgɔ tɛ se ka sɔrɔ suru place e bɛ irisi d'a ma irisi in bɛ bila milali nɔ la a ka sefa milali nɔ la ou bien n'i y'a tɔgɔ sɛbɛn kaye la o bɛ bila ale ka sefa minali nɔ la o kɔfɛ ale ka mɔgɔ bɛ sefa mina ya dɔɔnikɛbaw ka bɔda ye nin de bon ko dɔ kɔni mɔgɔ min b'a fɛ ka don silamɛya la i bɛ don cogo de silamɛya dɔɔni ye seere kuma fila dɔrɔn de seere kuma fila ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu nin de bi dɔn diinɛ la أمرت أن أقاتل الناس حتى يشهدوا أن لا إله إلا الله وأني رسول الله
ciden ko ala yenne nyamar yankan mugo kele nka kafiru kele fu ka sereya ka fo bato fen site min ka bato ciyani ala kelen pewte muhammadu ya ala ka ciden donc sere kuma fula de be mugo la do silamiya kono ko mugo ka fo ala kan nin kenye ciden bonya koso be ciden horma koso be bewa o tebbe ciden yere ye balili ke wala bonya be ciden na horma be ciden na me ciden ka bonya na horma atese ka ala karaba ka kan nema shi bona ma jenai donc ciden ka bonya na karama bonya na horma ba aka ayere ne ala ce bonya bala karama bala ayere ne ala ce abe fen na fa me ka fo ni e ka ala delini ciden ka horma ko ciden ka horma be se ka ala karaba ka nema do bo abolo ka di ema o de te ciden yere ka nyanama yala do nana ako ma salla wasita ako cide ni ala ni ya kanu ni ala ni e ya kanu ciden ko jalita ni lillahi nidda ako be ne farala ka dewa ko ni ma salla faqati ko ni ala ya kanu doro kana ne farala ka na cogo do la ciden ko ni tenya ni be ne faraka ikafo masha Allah summa shita ni ala sunana nu otemenen ko fe ka boy ani e fana me kana nene ala ke category kelenya cide maso odema ikana cide ne ala de ke category kelenya cide maso ma yere ka nyana ma yakuno dondola makka munafiqu ye sheba utoro doko qumu bina nastaqisu bi rasulillah sallallahu alaihi wasallam ala hajal munafiq doko ayu wulide an kan da makka sini cidenye an kan da makka sini cidenye alaye ni munafaqala ka tora banka ciden ko innahu la yastaqasu bi inna mustaqasu billah akom wote da makka sini ne de abe da makka sini alade donc ka fo ciden ka horoma koso donc ciden ka bonya koso ala kan ninkanye depuis ciden yere ka nyanamaya aye mugo bali nununa ni ala yan si shama ni ala sonna be ka bonda be ewa kitabu tawhidin kono bo ko doko ulube faransi ulube yoromi ni misiri kajja bo wakatu dola ube yoromi be faranyogon ka salli wakatu dola be kelenkere na salli obe chogode bo anya fo misiri min na ya soro eni misiri min kajja misiri min nimi korkote ni mugo dora ye kala dana salli wole ke nimi korote nu ba me a wajibilen bu ko kata sallo misiri kono de min na ya soro ni ladana walili min ladana walili kalami na jora misirin ka salli wala ulube yoro mutame ni mi korote misirin salli ma wajibuka wala ube yoro mi ube ke jamae ka salli kana kelen nan salli u fana be yoro mi ube to ka ke jamae u ka salli ube nuni misiri wore ka suru katai men ni misiri siman suru komi sariya misiri min ka jama salli ki ka wajibiye u fana ka ke jama ka yoro la ka salli ko do ko ale be koferile ke ko do nana ko ale be kofeli min ke sufera la ko o mani ko be chogodi delila sitola ka fo ko sufe kofeli mani delila tola dinala Nika umei, nuko ekari kumi, dari halamu na uli tikato ya, wati katinja na kanji rita ya, dari uho berkai nanti nanti nuko umei, itu nuko kita kerja tinggi, nuko kita kerja tinggi, wati nuko kau nyara mara nanti nanti aku nuko kita kerja tinggi nuko, anga surun tahu yang hubang kali, mara nanti aku nyara orang hubang kali, nuko kita tinggi, nuko kita naga cerita nuko umei, nuko kita tinggi nuko kita tinggi, nuko kita kerja tinggi. Buat mau sultan yang mahara, sultan yang nyawa ini kan
bon ko ale ye dutigi de ana ka dɔgɔninw ale de ɲɛma ale de dutigi ye mais a ka mɔgɔ wɛrɛw bɛ kɔfɛ dɔgɔnin wɛrɛw bɛ kɔfɛ mais ya ale de dutigi ye u bɛ wariw fara ɲɔgɔn kan min ye du kunko ye du nafagati u bɛ ci ale de ma mais ana ka dɔgɔnin minnu bɛ ɲɔgɔn kan dɔgɔnin minnu bɛ ɲɔgɔn kan du kɔnɔ minnu bɛ kɔfɛ u bɛ damana wari dɔ ci ko a ka di olu ma olu damana ta bɛ d'u ma dɔgɔnin ninnu wari bɛ ci olu ma olu damana ta bɛ d'u ma nin di karisa ma nin di karisa ma mais fɛn kɔni jɔlen tɛ ale ye wari tɛ kɛrɛkɛrɛya k'a di ale ma min bɛna ale ma dɔrɔn ko du balo n'a ye ale o de bɛ ci ale ma mais ale damana ta tɛ ciya ma mais min cira ale fana ma yala bɛ se ka ɲumanya kɛ a bangebaga a ba ye o la wa ani a muso o la wa o bɛ daga ye wa wari filɛ dɛ dɔɔninkɛbaaw ko lesiri la ni jama bɛ wari fara ɲɔgɔn kan k'a di mɔgɔ ma u y'a fara ɲɔgɔn kan ni ŋaniya ni laɲini min bɛ wari in bɛ kɛ o dɔrɔn de a tɛ kɛ cogo wɛrɛ la n'i b'a kɛ cogo wɛrɛ la i b'a a ɲini u fɛ dɛ ou bien n'u yɛrɛ ye cogo wɛrɛ f'u ye ou bien n'i y'a dɔn u ka taabolo n'u ka lahala la nin wari min dira ne ma ko n ka du balo n'a ye n dɔgɔnin minnu b'a ci n b'a dɔn u ka lahala nin a n'an ka laada n'an ka fɛnw kɔnɔ ni n ye fɛn o fɛn k'a la u jɛnnen de n'a ye ni o urufu bɛ yen ou bien o taamasiyɛn bɛ i bolo ya dɔɔnin bɛ i bolo k'u baasi si t'a la ni ne fana min bɛ ci ne fana ma a bɛ komi n t'a ye o de n'i ye fɛn o fɛn kɛ o la u ka baasi t'a la n'i bɛ nin dɔn u ka lahala la a dankana b'i bolo baasi t'ale bɛ fɛn min t'a la mais ni nin dɔɔnin t'u bolo lesiri la u ye wari fara ɲɔgɔn kan ni nafagati min ye a nana ni bɛɛ ka kunko de a man ka i ka foyi kɛrɛkɛrɛ ka t'a la ko i b'a k'i damana ta ye fo i b'u ɲininka i n'u k'a jɛya a bɛ wari min di ne ma ne tɛ kɛrɛkɛrɛya ka damana fɛn di ne ma yala ni makomisɛnnin minnu nana ne fana ma a bɛ min ci man k'a bɔ a la de wa u bɛ mun don u ɲininka nin na de a ka bɛn kelen kan a ka jɛya parce que nafolo ko ani huruba ko ani jamajɛ ko dɔ a ka gɛlɛn kosɛbɛ bon comme min ye kungo kɔnɔfɛnw k'olu mina k'u mara so kɔnɔ o bɛ cogo di kungo kɔnɔfɛn min ni a sogo bɛ don fɛn minnu sogo bɛ don kɔnɔw ni fɛnw k'olu mara n'i ka nafa b'u la i b'u fɛɛrɛ mɔgɔw ma mɔgɔw b'u sogo don baasi t'o la mais n'a y'a sɔrɔ min sogo tɛ don k'a mina k'a kɛ tulonkɛfɛn ye dɔrɔn ou bien ɲɛnajɛfɛn ye dɔrɔn bon olu ni ɲɔgɔnna hadamaden ka baara n'i ka wajibi ka ca o ma o dɔɔninkɛbaaw ko n'a y'a sɔrɔ nafafɛn min don sogow de don u bɛ don k'olu mara baasi t'o la Como? Bon, ko dɔ ko awa hadisa dɔ bɛ yen ko ciden ka sahaba dɔ nana ma ko ale sigiɲɔgɔn b'a kɛ ka tɔɔrɔ bon ko ciden ko a k'a ka minɛnw bɔ kɛnɛma ko a y'a minɛnw bɔ kɛnɛma ni mɔgɔ mɔgɔ nana u b'a fɔ a ma mun dɔn ni e y'i ka minɛnw bɛ k'u tɔ sira ka taa a ko n ka sigiɲɔgɔn de y'i tɔɲɔ n'a ye nin fɔ mɔgɔ mɔgɔ i b'a ka sigiɲɔgɔn in danga tuma min nin kɛra sigiɲɔgɔn in kɔ i ka minɛnw sagi i ka so kɔnɔ ne t'i tɔɔrɔ tuguni bon ko nin kɔrɔ ye ko dɔw ye nin kɛ marasi dɛlɛla ye nin tɛ dɛlɛla ye dɛ dɔɔninkɛbaaw ko subuhati mujiji mujaharati mɔgɔ minnu ye marasi la daga subuha minnu b'u bolo nin b'o de la dɛlɛla tɛ dɛ subuha de don
aha folo hadisa in sahalen ko ne do mais aw kam marashi abake jon contrôle utake fama contrôle don ko ceyin ka ka minon bo cide aw be marashi ke fama contrôle da an ka fama de koro iyala nin ceyin ayen marashi ke fama contrôle da wa ayen minon bo kuto sirala puru cide da ya torowa ni be sara ke della chukudi aw be ewa ko fama aw ko be ewa marashi ke fama de contrôle est ce que nin ceyin nya ka minon bo ko cide da ya torowa ako sigi nyugode bo anana e wurili amuru fana de la nyema ye ciden de aya nyamariya akon ninke donc ninte marasi de la nyema ye ciden de ale nana wurili amuru de fe aye ciden de kambato yala ni fama ko aw kana bo abe boli toyewa nko aw be bodi ate fama sagola laisteni demokrate ya jakwa bilaka sino ni fama usagodo be wordu de mo ka bo contrôla donc ni hadisa tesika ke delila ni nye subuha de ni subuha fana ahli sunna wal jamaa ala fahmu salafu salih uyen ni subuha bogoti ka gurja kafili nunu ma marasi ke ciren contrôla de aw be marasi ke fama de contrôla ni kwa sigi nyogode min ya nyamara ni min ye fana fama de do min be ewa ko nyema ya be min bolo ni abe do mugo ka tora bo mugo ka ole de ya nyamara ni ninye ani auta te kelenya ute fankele yere anti bo ti do ko ale muso de nyini fa ye lahiru taye ko be muso dama ka furuna fo ni furuna folo sarala u be furu siri ko o kofe ale yo na furu nyini ka na ari na furu nyini kana ko muso fa ko u ka furu ko indabila o ni nye furu bole furu donna furu mado ni nye furu dabila lende nyini ni de dabila lende nye furu tede nyini ni de dabila lende ni afa ko tala doro ye nyini ni dabila lende donc ambe mi fu oyedo jamana yado ko do nyakambilen bu bolo arabu ba fu ko do ma ko sabaka to ye munye ni ba ke kamuso nyini ibe wori do takadama ni be kado do dama pour anaka somo ubese ka nisonja ka jeni ka furu ye chokomi uba fone ma sabaka abe arabu bolo ado be ube mi bolo ibe mi mboka di musoma nin kado bo uba fo sisa ni furu sabatira ni furu sirira iye hakke minda mamba tige ka bo furu na furu da iba to sara ado ate tige ka bo furu na furu da beke kado de aduru ma utaro ni furu sirila fana bu ka furu na furu fana fo donc ni sini furu sirite kelenya bo jamana yin fana kono ibe muso nyini aka woli jufe ubese ka sirabire ka lahiru taye ubu ka furu musaka be fo iba be bo me ni site furu sirile folo de parce que mba me karamogo doma ko ni ewa muso fa be na ye na folo be sara ko muso keri taye ko na ya labila keri taye amake taye nyini ni muso mbake ka muso nyini ani akidun ko keleunte de al qitbatu muso nyini ni wal aqidu ko keleunte de mbake ka muso nyini ani muso furu sirila ko fulado arabu kanare delila ulade iye muso ye adiare itara muso ye iyaye e diara muso diara e iya fa faye o konye sira labileye anka furu na fulo ni hake akera saye dobo ala akera saye abebo furu masiru folo de abe nyinini de ka furu masiru de abe nyinini de ka furu sirile jumai si sallahidu dirima karasanna iye komin fo ni yoro doro
ce yere da ya ka wole joye e yere bete ka furusiriyero la ne o tan kala daw kono ibi ka cide unde bilakata ni e yi ka cide bilakata de e ka cide sigilen fule muso fa sigilen fule sere fula sigilen fule muso fa ko karasa ayende muso karasa nyini nya dama e ka wokilo e ka cide ko anya minaye sere fula ko an fana bora kalama muso fana jenani furu ya makaraba ce jenani furu ye furu sirila nindela furu sirila nindera muso keritaye me kasoro ninni manke sigili make ninni kera lahiru tara abena dima konye nafolo bote muso kitaye de ibake kanyini de folo ni akhidu kera de muso kera mugo taye odela donc mugo kan nindi frasi wuto mbe muso nyini da sira wula birala nye lahiru dirima mfana bake ka kado duma ube nyu kan na folo sara sanu ka ewa ngole karande budi kan ngole ka furusiri ani furusiri le ko kele untere mogo ku janto o yorola wati sera subhanakallahumma rabbuna bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk do abe ameriki boko alebe wari ci de ke mana ne ale be ameriki ni mogo min be ameriki i mako bala sefa do ka di i ka mogo maya ale b'a ka mogo wele ya karasa ka mogo ni sefa hakke dama me dolari min kan ka di ale ma ameriki ute ale ta dama yoronin kele abe komi ale ka juru de bula kofe ubena dolari ndi ale ma uba sara de fana ko be chokodi doni ke baga wunyinin karanin na wari wo fale min fule ni jamana ni jama ka wari ciuci nyonna o konni wari ute wari kelenye dolari ni shefa adagara ako fale nyogon ma chogo mi nyawuja na kake bolo ni bolo parce que ciiden ko ja aqtalafatil ajnasu fa bi kayfa shitu ja kana yaddan bi yaddi akoni woru kalewto te kelenye ayu fere nyogo ma chogo mi nyawuja na kake bolo ni bolo donc iriba ne sia de fulu bolo ya ameriki ukankana ka dolari dimade ubuka dolari dimade e fana be woleli ke ya i ka président min be i b'a wele o yɔrɔnin kɛla bɛ ninnu ka sefa duma bon dɔɔnikɛbaw ko n'o y'a sɔrɔ ninnu y'u ka dolari di e ma nin yɔrɔ la o sɔrɔ palasi olu ka sefa tɛ se ka di masala e bɛ se ka kɛ wula fɛ n'u bɛ se ka kɛ ala bɛ taa dɔwɛrɛ di e ma wula fɛ mais fo e ka mɔgɔ ka wele ya ninnu ka se ka taa i ka sefa ta fo sɔgɔma ou bien ninnu bɛ se ka taa dolari di e ma sɔgɔma mais fo ninnu kana wari ta e ka sefa ta e ka mɔgɔ fɛ bamakɔ ya fo ula fe uko amake bolo ni bole me doni ko ye boda do kenina boda e jumaye imma irisi kasuro aw bolo dana yabe irisi minka mana ale minye dorari di sefa min kanka di ale manama ke yironi kele fo abena tamalide ika atogo sebe kayela ni atogo sebe kayela karasaye ni dolari di atogo sebera kayela ube aye irisi dama ka sefa nola donc abe komi aya ka sefa min akera bolote nale dolari dima euro mi ebe irisi ta ka dama men nin ko sisa ale de tate soro sefa be dia ale de tate soro ameriki wode mafo donc amake bolo ni bolo uka kede uni uka dolari de kana uni dolari de bana nuni dolari nana sisa ube dolari ndi ema be ulu fana sefa min be di ulu ka mugoma ya ebe irisi duma irisi min dira ulu ma u fana jora ulu ka sefa indi yoro joyoro la ube niya to sebe kayela ale ya ka dolari dema e wa to sebe kayela na le to sebe ra kayela obe komi e ya ka sefa dama donc ko fe ka mugo ba ka sefa dama ya bo doni ko ko ni mboda e ninde me ulu be minke e de be sefa dia ulu min yere be ameriki kanka dolari di ema dolari te di ema beke juruye wote bede amake yadda ni yadda fo unu ka dolari de kana ka dima
donc ulu ka sefa minali irisi be bila onola ube uto sebele kayenda abe bila onola mais fo o kana ni dollar yere do sarali basi tola ni bu sara e fana be faxi min ci be sebele munun ke be telephone munun ke ni bu sara basi tola dinala mais bolo inde ka crochet fo dora inde ka di e masuru place donc a hari na ale ka sefai na aka mote se ka soro sur place e be irisi dama irisi be bila milali nola aka sefa milali nola ube niya atogo sebe kayela ube bila le ka sefa milali nola o ko fa le ka mo be sefa minaya don ke ko boda ininde bon ko do koni mo min ba fe kado silamiya la ibe do chogode silamiya doni ye sere kuma fula dronde sere kuma fula ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu ninde bido dinala umirtu an uqatila an-nas hatta yashhadu an la ilaha illa allah wa anni rasulullah kidon ko alaye nenya maryan kan mo kele nka kafiru kele fu ka sheria ka fo bato fen site min ka bato ciani ala kelen pewte muhammadu ya la ka cidege donc sere kuma fula de be mo golla do silamiya kono